bamna ka sangare ko fulana an bɛ nama bɛɛ lajɛlen fo kana kɔni sigira sigi na kɛra ne yɛrɛ ɲɛ kosɛbɛ k'a sɔrɔ bi yɛrɛ ma se sigi ne tun kan ka kɛ donc an bɛ ala barikada ala ka hinɛ bamani na ala ka yafa ma a y'a bɔ kiti min na ala k'o nɔgɔya ye an ka jɛra ko caman ma ala ka da yɔrɔ nɛmɛ i bɛ bɔ kuma kɔnɔ yan an balimaw aw ni su an tilela hɛrɛ ala k'an sigi hɛrɛ la sigi kun ye min ye ala y'o seere ala k'an sigi ko ɲuman ala k'an wele ko ɲuman bi sigi kun ti dɔwɛrɛ ye tasibila de don ka ɲɛsin an balimakɛ a n'an kɔrɔkɛ ani dɔw fa ani dɔw furukɛ ma n'o ye bamani ye karamɔgɔ ale ka sigi kun ye o su in na ka tuguni jɛɲɔgɔnya min tun ye u ni ɲɔgɔn cɛ ani kanubanciya min tun ye u ni ɲɔgɔn cɛ ye ka na bonyamasegin kɛ bamani kɔmɔgɔw ye parce que saya kɛlen tɛ a bannen ye cɛ fila ou bien adamaden fila kɔni n'aw jɛra ni kelen kelen kɔn saya la siga foyi tɛ hakɛ min b'i n'a tigi cɛ n'i ma se k'a fɔ lahara don kiti bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bamani a n'a balimaw a n'a kɔrɔw u ni ale ta ye kanu dan ye bamani yɛrɛ cɛkɔrɔba ale ba fɔ ni cɛkɔrɔba fila dara ɲɔgɔn kan yan la 2019 la ka taa ale ka mawulidu kɛ fɔ bamakɔ ala ye u seeri wa an ye kɛnɛ o kɛnɛ sigi sirakɔrɔ jɛdala baw bugu la ɲananugu sirakɔrɔ baw ya yɛrɛ bamani ni an bɛ jɛ ka kɛnɛ bɛɛ sigi ni ala nana bamani miliji dɔgɔya ni se wɛrɛ ma kɛ ale ye ka ni jɔ dugawudon k'o kɛ o kɔmɔgɔw ye ni ale m'o kɛ o kɔrɔ ye k'a kɛra fitiriwale wa sigi nin fɛnɛ ko yɛrɛ kun ye min ye n'o ye serifukɛ yɛrɛ ye ni ko bɛɛ lajɛlen branchelen don la a b'a kalama sisan k'a fɔ siga foyi t'a la ale sigilen don baw fɛrɛ la parce que tarata tile bilen k'a dugu jɛ araba la o ɲɔgɔnma ye ne ni ale sɔrɔ serifukɛ bara n'o ye karamɔgɔ hayidara ye an dakun ɲɛnabɔlen a ye nin kuma de fɔ karamɔgɔ ɲɛna k'a fɔ an ka cɛ belebeleba dɔ binna Banikɔ yan i y'a ŋɔni ye i b'a fɛ ka na su kelen baro kɛ u ye serifukɛ ko k'o bi bɛn ni maa o maa jɛra n'a ye kɔn dali la sariya bɛ jɛ ni jɔli y'a somɔgɔw de la k'a fɔ ko ala ka hinɛ a ye dugu taamasiyɛn dɔrɔn Hayidara yɛrɛ fana a y'an ka dugu dɔn parce que a ko ko dugu nin i b'i bɔ a dugu la dɔrɔn ka taa ku la Hayidara ko hakika ko n b'a dugu dɔn a ko dugu belebeleba don k'a tɛmɛna yan mɔgɔw y'a bonya u y'a karama u ye fɛn bɛɛ kɛ an bɛ o seere ye Hayidara yɛrɛ tun b'a fɛ ka jigin ka foli kɛ mɔgɔw la mɛ jama bonyana parce que ani garidi mun bɛ kɛ n'a jiginna n'a ko k'an b'i gɛrɛ a la cogo fasɔn dɔ la garidi ninnu tɛ jɛn ni u ye olu dun maaba ninnu t'a fɛ tɔɔrɔ ka maa si sɔrɔ u sababu la o de kama serifukɛ a ye mobili dayɛlɛ dɔrɔn an girinna dɔrɔn a ye mobili datugu u tɛmɛna donc an ka dugu b'a hakili la kojugu a ko ni ala sɔnna ko i bɛ diɲɛ di ale ma a kana ka na dugawu kɛ a ye dugawu yɛrɛ fɛ a ko k'i bɛ dugawu kɛ taaba ɲɛ ani baw filɛ la silamɛ su bɛɛ ale bɛna dakuru ɲɛ gura kuma min fɔ yan fɛnɛ ko ala k'o kɛ hinɛ ye ka se taaba ma ani baw filɛ la silamɛ su bɛɛ k'a bɛ ka foli bɛ baw duguden bɛɛ lajɛlen ye a m'a fɔ ko Hayidara ye ale ci ka na dɛ mɛ a nana ka diɲɛ kɔnɔ a b'a nali fana kalama a b'a kalama bi fana k'a fɔ sisan ale bɛ baw yan parce que a ye bi su nɔ de f'a ye donc an b'a fɛ ka min kɔni fɔ aw ɲɛna vraiment an ka jɛ ka dugawu kɛ bamani ye an bɛ se k'an tugu sinon bamani sara ka diinɛ kan bɔ ka bɛn a seeri bɛ se k'a fɔ a ko ka wuli mɛ diinɛ min kɔni tɛ a bolo a sara o kan an bɛɛ kɔni y'o kalama ye maa maa lajɛra dusukun ye ala ta ye maa tɛ dusukun kundo dɔn mɛ kɛwale kɔni na bamani an b'a fɔ ka sara ala ka sira kɔni kan awsa mɔgɔw tɛmɛna o don su olu ye min fɔ an bɛɛ kɛra o seeri a yɛrɛ kɛra sababu tɔn kanu donna ne la fo ka se kɛ bɛɛ na parce que président ye layidu min ta maa bɛ se k'o layidu ta saba kɔngɔw ɲɛ o mɔgɔ man ca dɛ donc an bɛ ala fo ka ala barika da ale bi bamani saya ala ka kɛ a ma hɛrɛ ala ka dayɔrɔ suma ka fara silamɛsiw kan a ko lasi min ala k'o fara denw taw kan a n'a mɔdenw taw a bɔlen kɔ tuguni a hɛrɛ ala ka don du kɔnɔ a bɔlen kɔ tuguni a tɔɔrɔ ka du kisi a ma kira bonya kama sallallahu alaihi wa sallam. Assalamualaikum. Ne ali ka bakɔrɔba ne bɛ taama ni nɛgɛso ye ali nɔfɛ wa Usumani ka kuma ne ko m'a fɔ a bɛ gɛlɛya kure kama salon ne yɛrɛ n'a yɛlɛla état sisan fɛ ka kɛ bi bon n'a fɔra sisan ko fatura ne de ko n tɛ se ka to bi su bɛɛ fɔ ka na ni mɔgɔ jɛra ɲɛnamaya la n'a sara ɲɔgɔn bɛ sira de don mɔgɔw b'a ko saya tɛ dɛma de don a n'aw ɲɛra o de y'an na dɛ n tɛ n'an y'a kuma jan ne tɛna dɛ woloba wɛrɛ tɛ ne kɔ koyi a n'an ne jɛra ka se yɔrɔ min kan ma a tɛ se ka kuma fɔ ka se dan an bɛ kisi i y'a mɛn baw kɔ wolo ni baw an bɛɛ kelen ye
nandara wajulu an ko warba fila di bila ban moya kangi kele ni tokle jere ko an ga mo no ne ko no kana de ba turu ba fasini mo tomu be sa ni mo no daro woni di ni de jinero to ko bai ni su be mo saya turu aga mo mo de mo min ye ni be sirak ni be sirak ni se sirak ni bi yo no ne de sa ba fa nyor de an usman yiti misalan go ita sabani mo biyo ki ana na ko wa jana jake do ta nder fana ga jana ya ro de mo saya ko gelma ko da bedu mo mi ta ke tugunya o mo ni ma ke tugunya o fana mo ko mi mana bo kuma ba sa me do ke ma ko mo wi ala ka ne ala ka jigaronya ana beta yemma ala ko no ala ka meleke nyasi akna cibaba mu yakama salamu alaikum نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمين نباب الأجلين فون إسلامية فون كائن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كافون نباب الأجلين أنا بكنم كا أمبي لغا كنكا بس كني يغنب نسيك أمبي دونا نتلا أمبي سيجي من أنت كل ما جلها سيجلا دوسي بدأ دو an bi saya kɛnɛ kan bɛɛ b'a kalama k'a fɔ k'an bi saya kɛnɛ kan o la an bi dugawu kɛ taaba ɲɛ ala ka hinɛ a la ala ka yafa k'a ma ala k'a dayɔrɔ nɛmɛ yarabi ala ka anw yɛrɛ ɲa k'an ka don kɔnɔ bidon la hɔrɔma sɔli ala muhamad ne bɔ kuma kɔnɔ n bɛ foli lase silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen minnu se o yɔrɔ sera ala k'u ɲuman na ala k'u ɲuman sɛbɛn ala ka hinɛ bama na ala ka yafa ma ala ka dayɔrɔ nɛmɛ Lama jama assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ne bɛ foli kɛ silamɛ jama bɛɛ la mɔgɔ sen yɛrɛ se yan o ye kuma ma nɔgɔ bɛɛ ma vraiment mɔgɔ min ye bama ninnu i ma dɔn ne kɔni y'a dɔn min ye yan donc an bɛ dugawu k'a ye ala ka dayɔrɔ nɛma ala ka ko kɛ hɛrɛ ye ala kana to barika t'a fɛ kira kɔnɔ kama ala kana kosɔn sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. بلما سلام أو نشو الله فعل كهني بما تلا لقد جاء كما لقد درسنا القرآن من يوم بدو بركاته صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم والمؤمنين والمؤمنات. السلام عليكم أمبادي الإسلام. Ya Rabbi Allah an bɛ aw naba bɛɛ lajɛlen fo maa maa ni se kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka wale ɲuman dɔ foli kɛ bɛɛ lajɛlen la ka tila ka karamɔgɔ ale yɛrɛ fo jɛɲɔgɔnya bɛɛ t'a dɔn mɛ ni jɛɲɔgɔn kɛ tunun na i kan k'i sen jɔ kɛnɛ kan ala ye min fɔ o y'o de ye parce que mun na ni cɛ o cɛ ni a jɛra walima a kɛra muso ni a jɛra ni t'a fɛ k'i jɛɲɔgɔn janfa fewu ni ala sera ma i bɛ taa ka taa kɔmɔw n'u hakili yira ɲɔgɔn na o ko mɔgɔ hakili yira ɲɔgɔn na jumɛn o sigi ka fɔ nin ye ka n'a sigi ka barika min bɛ se ka mɔgɔw hakili ɲina dɔɔnin donc an bɛ karamɔgɔ ale fo la ka barika da a n'a jɛɲɔgɔn yarabi u ɲuman nana ala k'u ɲuman sɛgɛn ka somɔgɔw ɲuman sɔrɔ yarabi u nana kun min kama yarabi ala k'a kɛ hɛrɛ taabaa ma ka yira a la an bon nin min taara an bɛɛ bi kɔfɛ adamaden ni si ye san 30 sɔrɔ ka taa se 40 ma i ka crédit banna tɔ tora bɔndisi ye an fɛn o fɛn an bɛɛ bɔndisi bolo bi wa nin kɔni taara an ye an bɛ ala fo k'ala barika da parce que a kun y'an bɛɛ kan ale bɛ taaba ni ala k'a hinɛ ala k'a yafa a y'an kɔ kiti min na ala k'o nɔ an bɛ taa jɛmu ala k'o nɔ ala k'a dayɔrɔ nɛmɛ ala ka saga tɔn ye ala k'a fara kisi jɔn so fila ni so laban ala k'o kɛ alijinɛ ala ni alakira bɛrɛ ka n'a bonya kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam ne jɛɲɔgɔn de ye usumani ye mais ne de usumani ka jɛra ne ma ɲin'a la dɛ a de ɲinina ne la o de kosɔn kabi banni don ne t'a fɛ ka kuma parce que min b'a nisɛn ne yɛrɛ de b'o dɔn kɔrɔ yɛrɛ ka laɲini tigɛ ka kuma mais ma kuma jama rɔ hali bi ni yɛrɛ tɛ n fana t'a fɛ ka kuma parce que usumani saya jigitigɛ min da ne kan ne se k'a fɔ usumani kun jɔra ne bɛlima jɔyɔrɔ ka jɔ fa jɔyɔrɔ ka jɔ ba jɔyɔrɔ parce que maa min bɛ n'a bɛ adamaden jigi tugu ni o tununa o dun y'i jɛ ɲɔgɔn i kan ka hami wa ne ka hami don ma se parce que ne yɛrɛ dɔn fɛn min bɛ kɔfɛ n'o bɛna sɔrɔ n y'a dɔn
donc ni maa waleɲuman k'i ye ka waleɲuman dɔn ala sɔgɔ bonya b'a la